kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye tarata ye novembre kalo tile 13 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Mugujugu ci o kɛra Gawakaw fɛ yen a kɛra sababu ye ni bɔra wa joginni kɛra. Kulu min bɛ n'o ye jamana 5 faralen ɲɔgɔn kan ka fu na mugujugu cila jatigɛ wale kɛbaw k'olu kɛlɛ. O ɲɛminɛ n'o ye général mauritanien ye Amena Ould Sidi kunungo a ye a ka nisɔgoya dangɛnɛmaya ka ɲɛsin minantanya ma fɛn min ka dɔn ka fɔ nin kulu in kɔnɔna na. Kuluba min bɛ n'u k'a ma Front pour la sauvegarde de la démocratie n'o ye ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛmufanga ko o lakanda FSD u y'a jira kunungo k'a fɔ baarabolo min n'a bɛ gouvernement bolo n'o bɛ ɲɛnama kura ko fɔ fangamara o siratigɛ fɛ k'u ma jɛn ni a ye. Donmɔrɔ kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. Aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisadani na mugujugu ci o kɛra Gawakaw fɛ yen kunungo fɛn min ye jamanaden kana bilalen n'o ye civiliw ye o maa 3 olu ni tora la malidenw don. Maa 4 n'olu ye dunanw ye n'olu tun bɛ ka baara kɛ cakɛyɔrɔ dɔ la n'o bɛ baara kɛ ONU ka bolofaraw o ka yamaruya kɔnɔna na n'olu de bɛ mugujugu suran ka bɔ dugu jukɔrɔ olu joginna nin kɛra kunungo suyanfan fɛ yɛrɛfagasiw dɔ ka mugupuron senfɛ Gawakaw fɛ yen kulu min bɛ n'u ka ma Al-Qaïda Maghreb Islamique AQMI ale de ye i jɔ o ko kɔrɔ k'a fɔ ale nɔ y'o ye. Kuluba min bɛ yen ni jamana 5 jɛnbɛ a la yansa ka mugujugu cila jatigɛ wale kɛbaw k'olu kɛlɛ Sahara kungo kɔnɔna na n'an ko ma G5 Sahel o ɲɛminɛ bɛ cɛ min bolo ni général do Mauritanie jamanaden do Amena Ould Sidi kunungo a y'a ka timinangoya a ye o dangɛnɛmaya minango o y'a sababu ye ka ɲɛsin ale ka lakana o kɛbaw ma mugujugu ci kɔfɛ ka ɲɛsin u dagayɔrɔ ma sevarekaw fɛ n'o kɛra juin kalo o sa waati Mopti mara la a ko dagayɔrɔ ɲuman tɛ an bolo wa minanw olu nali bɛ ka sumaya Mauritanie générali a ye nin kumakan in de fɔ a ko lasa wuli ka jɔka kɛ yaasa u ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn cogo min na yaasa u ka baara bolo a bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya u bolo cogo min na n'i ye G5 Sahel n'i y'a ta k'a lajɛ Mauritanie Mali Burkina Niger ani Tchad olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na. Kulu min bɛ yen n'u ɲɛsin bɛ jɛmufanga o la fasali ma n'o ye Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD bakuruba fɔla u y'u ka dusumangoya u y'a dangɛnɛmaya ka ɲɛsin wulikajɔ ma n'o kɛmɛ gouvernement fɛ k'a fɔ u bɛna ɲɛdama kuraw olu fɛɛrɛw k'olu tigɛ n'a bɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka kuma k'o waleya ani mara cɛbɔli o lahalaya u ko u ma jɛ ni a baarabolo in ŋaniya ye Sumayila Sise ani a nɔkanba tɔw olu de ye nin ko in dangɛnɛmaya kunungo u y'a jira k'a fɔ ko gouvernement fɛ ka yɛlɛma min kɛ fanga mara o cogoya la ka fanga mara ka gɛrɛ fangadenw na n'an ko ma découpage administrative a ko nin kɔni ye farafarali nin y'o de baaraw kɛtɔ ye gouvernement fɛ Sumayila Sise n'a nɔkanmaw u k'o fɛnɛ wa i ka dɔn ka fɔ nin baara tɛ se ka kɛ fɔ bɛɛ lajɛlen da de ka don a la maa kelen tɛ se ka wuli yalima fan kelen ka wuli dɔrɔn ka ko dɔ ŋaniya siri jamana kunkanko la ko ka sin k'o kɛ waleya fɛn ye ka sɔrɔ jamanaden tɔw da ma don la k'o kɔni ko o ti ɲa ko ye k'olu b'u ka dusuman kasaya u b'a dangɛnɛmaya. Laurent Gbagbo lafasabaw a ka kiriko la kunungo Cour pénale internationale kɔnɔna na CPI u y'a jira k'a fɔ ko a ka labila n'o ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye kɔnɔ wɛrɛ tɔgɔ la Laurent Gbagbo k'a ka labila ka sababu kɛ ɲangili olu de tun bɛ ka ɲɛsin a ma k'a fɔ a ye hadamadenya a ye o ndaraki a y'o hakɛw a y'olu ndaraki a lafasabaw olu ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ nin kɔni ye ka tariku yɛrɛ k'o bayɛlɛma de k'o kɛ u sago ye kiri o bondakun kan Laurent Gbagbo yɛrɛ a yɛrɛ sisan bɛ san 73 bɔɲango la a jirala k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaasigi kalata kɔfɛ san 2010 ka taa bila 11 na ko wulikajɔ min kɛra o la Laurent Gbagbo ka kanfasa gɛlɛya la ko kɛra sababu ye ka maa 3,000 olu bɔnɛ u ni na kɔnɔ warikaw fɛ yen maa kwa jolen 2 Ngwaradaba kulu olu kɔnɔna na Kongokaw fɛ yen olu y'a jira kunungo k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen kun bɛnna ko min kan k'u bolonɔ bila la tile kelen dɔrɔn
k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka maa kelen ka tigɛ sun la jamana ɲɛmaasigi kalata la République démocratique du Congo kɔnɔna na k'olu 2 t'a la u ye nin kumakan in fɔ ka mairie ka kalata ɲɛkɔrɔla na mun bɛna kɛ décembre kalo tile 23 nata u ka jamana kɔnɔna na UDPS o fanga ɲinitɔn Félix Tshisekedi ani UNSC Vital Kamerhe olu de ye nin kumakan in fɔ k'a fɔ olu sen t'a la han olu b'u sen bɔ a ko in na ko k'a sababu kɛ olu kanubaw olu ma jɛ ni o baara in waleyali ye ɲɔgɔnnajɛrɛ min n'a kɛra Genève kaw fɛ yen n'u ye o ŋaniya siri k'a fɔ maa kelen na k'u ka cɛbɔ ye n'o ye Martin Fayulu ye k'olu tɛna ye a ko la han k'olu b'a ɲɛɲini u yɛrɛ ye. Nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam Fimani Kale Kale misirakaw ka kamalen k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen radio kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri Ala k'an n'o cɛ janya n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale cɛ ka baara bɔlɔlɔ kunnafoni disira ye an na maraka fama ka jataraw bɛɛ lajɛlen a ka kunnafoni a ka laselibaw www.malizoom.net a bɛɛ lajɛlen bɛ yen aw ni ce a ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Sala Muhamad wasalim. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.